An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase tuma bi ye tarata ye tarata min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 11 na novembre kalo don bi y'o tile 16 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko lasirigale an balada k'a fɔ bi y'o tile 10 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ nazaraw ka kulu olu sigira kunungo Mali gɛlɛya fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin an ka jamana furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma bi o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya bi o waralen bɛ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn ka fɔ basigibaliya o bɛ cogo jumɛn la an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ ɲininka kɛ min ye ka dɔn ka fɔ jamana kɔnɔ na bi lakanabaliya hali bi mun ni mun de kan ka k'o la bi o kɛlen bɛ kuma caman ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Motikaw ka dugutigi n'i y'a sɔrɔ Moti mara ɲɛma ye ale ni ka dɔn ka fɔ min ye an ka jamana minisiri ɲɛma ni dugutilakaw ye sigi min kɛ o senfɛ ko ale kuma dɔ fɔ ko nin kɛlen bɛ kuma caman ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a la ka fɔ an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaaw Union européenne y'a sɔrɔ nazaraw ka kulu ye olu tun ye ka dɔn k'a fɔ a ɲini k'a fɔ an ka jamana furancɛla fanga ma ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ jamana in a kan ka basigi sira min fɛ ani fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin jamana in ɲɛtaa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya kalata b'o la jamana in kɔnɔ ka se k'a bila siratigɛ jɛlen kelen kan ko kalo kelen bɔɲanko u tun y'o de di k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ hakilila wɛrɛw ma sɔrɔ olu bɛna sigi ka sigi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛna kɛ hakilila ye n'o kan ka kɛ ɲangili walima o kan ka kɛ fɛn min ye ka ɲɛsin an ka jamana ma k'o baaraw bɛna sigi sen kan o kuma min tun fɔra kalo kelen bɔɲanko an b'a k'a fɔ nazaraw ka kulu kununko y'o lajɛrɛ kɛ Bruxelles ale kɔnɔ na o senfɛ u da sira ma ka yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi min ye ka dɔn ka fɔ ɲangiliw ye k'o bɛna ta ka ɲɛsin an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma bi bɛna k'o sɔrɔ kɛ fɛn min bɛ n'o ye laɲini olu fɛ ko ka dɔn ka fɔ Mali tigɛ ta o sira fɛ o senfɛ laɲini ninnu bɛna kɛ mun ye u bɛna ɲangili minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ɲangili sugu jumɛn don walima ɲangili jumɛn de bɛna kɛ an balaren k'a fɔ pɛrɛtigɛ kɔni o ma di fɔlɔ nka fɛn min jabajɛlen bɛ a yirala k'a fɔ ni Ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɔntigɛ ka se ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ma laɲini min bɛ olu yɛrɛ ka hakilila kɔnɔ na k'i ka dɔn jamana tɛ ka t'o sira fɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi Mali bɛ lafiya siraw sira fɛ n'an bɛɛ lajɛlen b'o nɔfɛ bi Ala ka an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balaren k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra Segukaw fɛ n'o ye ka dɔn k'a fɔ From ye o faraɲɔgɔnba Mali minisiri ɲɛma ka taa ye kɛnɛ ka denmisɛnnakaw maa caman bɛ olu bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ ye faraɲɔgɔnkan in na n'o kɛra From ye o senfɛ k'a dɔn k'a fɔ furancɛla fanga ma ɲɛmaaw u tanuna bi u bɛ baara minnu na ka se k'olu fɔ maa caman fɛ From in kɛnɛ kan maa dɔw b'u ka sariya di Segu From senfɛ an ka dɔw ka sariya lamɛn. From in kɔni ne hakilina kɛra la mun ye a kɛra yɔrɔ ye an denmisɛnnin kɛnɛ ye baarakɛlaw bolo ka se k'an yɛrɛ lakodɔn mun ye tuguni ka dɔ fara an ka sanni kan tile 3 in kɔnɔna na. From ni tacogo kɔni a ɲɛra yɛrɛ ni hakilina ɲuman y'an ka gouvernement fɛ denmisɛnninw dɛmɛli la u ka baara taabolo la nin b'a yira ko gouvernement de transition hakili b'a ka denmisɛnninw na olu ye jamana sinsi bere bon nin b'a yira na kosɛbɛ ko Mali kura mun fɔra ko a bɛ ka taa ɲɛ bon ne ka baarakɛta ye sɛ mara ni o sɛ mara n b'a fɔ an ka farafin sɛ ale ni sɛ tuwakaru n'o ye farafin sɛ ni tubabu sɛ ɲagaminen ɲɔgɔn na n bɛ sɛdenw feere n bɛ sɛbaw feere bon n bɛ sɛfantɔrɔ mansinw fana dilan k'a feere. Tile 3 in kɔnɔna an ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn nasɔrɔ yan nɔ donc an ka minɛnw jar'u ye dɔw yɛrɛ tun bɛ k'an ɲininka ko yala nin bɛ dilan tiɲɛ yɛrɛ la Mali la donc an y'a yir'u la ko an yɛrɛ de b'a dilan k'an yɛrɛ de b'a dilan yan nɔ wa fɛnɛ an y'a yir'u la ko u bɛ se ka produit ninnu u bɛ se ka utiliser u bɛ se ka a min ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye u ma a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye u ma voilà. Forum in diyara an ye kosɛbɛ wa an bɛ dugawu de kɛ forum in ka to ka multiplier jamana kɔnɔ pour que vraiment tagaɲɛw ka se ka
ka sɔrɔ kow la surtout jeune ni fɛnw bɛ milieu rural kɔnɔ vraiment u ka cakɛda baara yɔrɔ amélioration vraiment u ka se ka stratégie bila en place min bɛ se ka u dɛmɛ parce que vraiment n'i y'a jateminɛ u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ donc il faut que an ka moyen caman déployer ka moyen caman renforcer pour que ka se ka baaradaw sabati. An balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye furamu kɛnɛ kan ye o senfɛ Mali ministre ɲɛma Dr Sokɛli Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ jama ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan ye ministre ɲɛma ye kuma min fɔ a ko senfɛ an ka lamɛn. Maa caman bɛ u bɛ kan jagoya kan ka taa élection la parce que kɛnɛma mɔgɔw kan k'a kɛ a caman bɛ yen min b'a n'i ye mɔgɔ 10 ta 9 b'a la u tɛ se ka taa k'u dugu la ka campagne kɛ hali u balima u tɛ se ka taa u fɛ u bɛ to kumaw la télé la a si tɛ se ka taa u dugu la campagne kɛ. Donc gouvernement bɛ mɔgɔ min sugandi parce que l'armée de bɛ yɔrɔ bɛɛ la o ni l'armée ye mɔgɔ min sugandi a bɛ to kɛ président ye sini o ma u kelen bɛ nin sigi k'a fɔ ko vote ma kɛ ko vote ŋanamura k'olu ma se ka taa campagne la ko sɔrɔdasiw de mɔgɔ bila ka bila fanga la mankan bɛna wuli jamana la tuguni an tɛ to sira fɛ parce que o ye piège dɔ de an ka taa bi o piège la mankan wɛrɛ ka wuli jamana la pour que mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma mɔgɔw lamɛn olu ka se ka taa fanga ta tuguni parce que jamana dɔw dimina. Quand pousser dans une erreur, nous on ne va pas tomber dans cette erreur. En bas de l'élection organisée, ni min kera président à qui jo. O y'a sɔrɔ an ye Malikura a fondation a y'u jɔ ale b'a jɔ ka taa n'ale ka mandat mana mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa ba jɔ ka taa et le Mali va se construire comme ça. An bɛ ka retraite ta min bɛ taa ka foro la a bɛ taa ka foro la min bɛ taa occuper a mɔdenw la minnu bɛ taa livre sɛbɛn an bɛ taa n ka livre sɛbɛn ne kɔni livre sɛbɛn de bɛ hakili la an bɛ taa n ka livre sɛbɛn sur la transition. Ka fɔ segukaw ye komatɛsi ko minnu ye komatɛsi bin maa bɛɛ bi minnu ye komatɛsi bin k'u to fanga la a caman bɛ olu de bɛ kuma sisan komatɛsi ka wuli pourquoi komatɛsi tɛ wuli olu de bɛ mankan la bi ka mɔgɔw su k'u bila gouvernement contre la n'o tɛ mɔgɔ ma gouvernement de transition jago gouvernement de transition de ministre des industries bila ka na yan ka komatɛsi la n'Ala sɔnna ala bɛ sɔn fana komatɛsi bɛ na jɔ komatɛsi bɛ jɔ ne de y'a fɔ a y'o layidu ta a bɛ na jɔ ne ye ingénieur de ye an bɛ ka procédure de ɲini pour que usine ka se ka jɔ kuraya a ka se ka marché sɔrɔ an bɛ ka fini min jɔ ni komatɛsi wulila cette deuxième fois la a ma caman bɛ yen u tɛna bassin don Mali la de en tout cas si c'est le gouvernement qui a fait. Ni gouvernement de bas sans habitat sans komatɛsi ni batexi la les usines nationales donc ni mɔgɔ nana mɔgɔw su k'u bila transition contre la ko wari tɛ sara u ye a ye wuli ka sira tigɛ o ye mɔgɔ min b'a fɛ ka bila transition contre min b'a jukɔrɔ an b'a dɔn maa si maliyɛn tɛ tugu a kɔ bi ka gouvernement in déstabiliser. An balodan k'a fɔ ni tun ye Dr Sokɛli Kokala Mayiga ni tun y'ale kan ye Segu Sido ani Bazando a tɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ de ye Jirikurunjɛ ye ni tun ye Mali ministre ɲɛma ye Jirikurunjɛ. An bɛ fɛn min fɔ kuma minnu fɔra ye bi n'i y'a jateminɛ tiɲɛ don e ka dɔn jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ sanko Segu marabolo kɔnɔ nka an bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ lakana na lakana bi ka se ka sumajɛniw walima jamana in basigibala min bɛ Segu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Mali fantama fɛ bi o de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ u ka fɛɛrɛ kɛ k'o de jɔ n'i y'a mɛn fini e ɲɛnɛma de b'a don n'i y'a mɛn bi e bɛ taa kalata la e ɲɛnɛma de bɛ taa n'i y'a mɛn i bɛ taa i ka foro la e ɲɛnɛma de bɛ taa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka lakana sabati fasoden caman bɛ yen bɛɛ bɛ jɛ k'i yɛrɛ o de kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ o kɔrɔfɔw fɔra ye kɛnɛ kan ye yarabi ala k'o hakililaw ni k'olu sabati n'an bɔra ye an b'a laban k'a fɔ bi Mohamed Ali Bacili M5 kɔnɔ na olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye wulikajɔba kɛ n'i y'a sɔrɔ jamanakuni kɔrɔ ka fanga ka se k'a sozoro tuma min na n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw kɛra fo ka na se nin yɔrɔ in na tiɲɛ dɔ fanga bɛ M5 bolo bi mun de kan ka kɛ mun de bɛ yen n'o bɛ ka majɛli kɛ Mohamed Ali Bacili y'a tila don ko senfɛ an ka lamɛn. M5 wallahi ne y'a ɲini n'u ka kuma mais ni mɔgɔ tɛ yen mun b'i jate yɛrɛ problème wɛrɛw de don n'a kɔnɔ an ma ɲininka hali k'a fɔ fanga dira M5 ma aw ta kun ye mun ye ne yɛrɛ ye vocal to Sogɛli ko bon i kɔrɔkɛ don n b'a fɛ an ka kuma a man jaabi hali bi n bɛ mun fɔ n ye message ci n bɛ mun fɔ ne bolo M5 nalen M5 tun ka a ye déclaration min kɛ n bɛ chronogramme min kɔnɔ a ɲana taara mun fɛ CNT la a ɲana i k'o fɔ communauté internationale ka mɛn mais wuli ka baara kura dɔ da baara mun ni e nana Mokhtar Wade ni bandaw nɔ la olu ma mun kɛ o kun ye mun ye
au lieu de ka fichier électoral la ne yɛrɛ bolo bi Mali mankan ka don élection kɔnɔ ni fichier électoral ɲuman t'a bolo parce que n'an donna kɔnɔ sini a bɛ bala wuli k'a fɔ transition n b'a fɛ u ka to fanga la o tɛ dɛ mais n'an b'a fɛ u nana k'u bɛ ko de ɲɛnabɔ fo u ka se ka fichier électoral fɔlɔ dilan mais anw bɛ mun na ko organe unique de gestion des élections o ye de minnu bɛ na élection gérer i bɛ élection gérer n'o y'a sɔrɔ électeur bɛɛ tɔgɔ bɛ liste la n'u tɔgɔ tɛ liste la e mana taa organe unique de gestion fɔlɔ ta a b'i komi tubabu ko k'i ye misidaba bila misi ɲɛ mais élection ye mun ye ne mɔgɔ ni vote ka kan a tɔgɔ ka ye liste la ka voter o de bɛ Faransi o de bɛ Amérique o de bɛ Union européenne jamana bɛɛ kɔnɔ o de bɛ charte africaine des droits de l'homme kɔnɔ o de bɛ CEDEAO kɔnɔ o de bɛ yɔrɔ bɛɛ o ye sariya de ye an tun bɛ sariya ta k'a ɲɛsin ninnu na walahi n'u tun b'i makun u yɛrɛ bɛ lebu walahi ne tun b'u lebu i ni mɔgɔ minnu ka kan ka jɛ baara la n'u ye i koniya baara la u ma baara ɲɛsin la u ma yiri la i bɛ mun fɔ n tɛ taa n jɔ mɔgɔ ka bureau da la comme ni nana place ɲini na dɛ Bacili nana place ɲini Choguel bolo n ma taa place ɲini n tɛ taa bila réseau kan o manamana kow la n'i bɛ n bonya i bɛ n bonya n'i tɛ n bonya i mɔgɔ c'est tout ne b'a dɔn gɛlɛyaw yɛrɛ kama a kun tɛ se ka bɛn olu ka délai ma olu ye délai fɔ u kun fɛ de u tɛ Mali kɔnɔ sécurité ko kama yɔrɔ bɛɛ kun tɛ lasɔrɔ k'i bɛ recensement kɛ nɔgɔya la samiya kama yɔrɔ bɛɛ kun tɛ lasɔrɔ argument 120 de tun bɛ Mali bolo k'a fɔ ko délai in bɛ wuli wa tun bɛ wuli fo n'i ma kuma di a dɔnbaga ma fo ni m'u yɛrɛ ka sariyaw da u ɲɛkɔrɔ mais an ka jamana yɛrɛ de bannen b'a yɛrɛ la an ka kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ fɛ hali n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la fadenya jugu koniya jugu place ko jugu an tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ fɛ n'i ko k'i t'a fɛ hali ye dɛmɛbaga k'i dɛmɛ e bɛ taa min an bɛ dugawu kɛ yarabiya la ni tun ye Mohamed Ali Bacili kan ye ala ka hakiliɲuman d'an ma an ka jamana basigi lafiya ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ na bi o gɛlɛya minnu bɛ yen bi dɔw bɛ jalakili kɛ dɔw ka fɔ la bi k'i ka dɔn jamana in kɔnɔ na bi basigibala min bɛ ka cogo dɔw b'u tɛgɛ kɔni ɲɛsin fanga ma waati kelen kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaa dɔw kulu bɛ i ka dɔn k'a fɔ u jalakili ta ka ɲɛsin olu ma Dawuda Boyite ka bɔ San Marabolo kɔnɛ na ale b'an bolo nɛgɛ kan ale b'a kɛlɛ fɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dawuda Boyite ka bɔ San Mara la. Ne yɛrɛ maasinɛ bolo ninnu cɛ gɛlɛya de bɛ ani ɲɔnɔ diinɛmɔgɔ dɔw de an ka président wuli e ye mɔgɔw bɔ dɔw sara dɔw jɔgina ale bi ko ma ɲɛ o fali kelen bɛ sen na ngɔrɔdɔli bɛ ka kɛ cogo min mɔgɔw ni na ale y'a dadi ne ko n ko kuma o diinɛ ɲɛmɔgɔw u t'uru ni jaadisiw sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ a da bɛ min na k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw tɛ jaadisiw fɛ ne dali dara ne ko Abulayi man ɲi ko e ka bɔ yen Abulayi bɔra yen ne ye n dadi mɔgɔw bɛ ka sa ne tɛ ka fɔ i la e yɛrɛ fɛ Mali gɛlɛya bi a da bɛ mun na Mali gɛlɛya a juba a da bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la a ye ɲɛmɔgɔw sɛgɛsɛgɛ o bɛ ka Asimi jalaki bila Asimi kɛ se foyi tɛ Asimi ye bilen lɛ dɔrɔn n'i kɛra fɛn ɲɛmaa ye a bɛɛ tugu bɛ ta k'a da e kun n'o tɛ Asimi seko banna u ye Asimi nɛgɛ k'a cɔrɔ an ka jamana diinɛmɔgɔw ka jama bɔ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka jamana kura sigi jamana kura sigili nana taa kɛ Mali ɲɛnabɔrɔndɔ ye ale y'a sago sɔrɔ min ale donna so k'a da yan'a ka taa pan ko a bɛ taa ɲɔnɔ ko a bɛ jaadisiw kɛlɛ jaadisiw minɛ a kɔrɔ Bamakɔ in dɔrɔn a k'uru seere fɔlɔ jaadisiw bɛ Bamakɔ yen mun de la e ko jaadisiw bɛ Bamakɔ ale ko k'a bɛna a dilan k'a ɲɛ fali bɛ ka kɛ ale tɛ ka kuma bilen mais u tun y'a to Buwa ka to yen bilahi o tun ka di Sata ye depi Buwa bɔra i b'a fɔ ko fa wulila jaadisiw la ale ye Buwa gɛn ka sɔrɔ ka a nɔfɛ mɔɔw su ka bila a na o tuma ka sɔrɔ ka taa da a ka so kɔnɔ k'a dadi a y'a fɔ a ka bɔ dɛ problème min bɛ diɲɛ kɔnɔ bilahi n'u ma Bamakɔ jaadisiw minɛ fɔlɔ donsow dɛsɛra mɔbili minnu b'u bolo u tɛ donsow bolo kɛlɛkɛminɛ min b'u bolo u tɛ donsow bolo ɲɛmaa minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ u b'olu de minɛ fɔlɔ ni ɲɛmaaw ma minɛ foyi tɛ kɛlɛ ban an bɛ fɛn o fɛn fɔ Asimi ma an bɛ baga Asimi ma hali ni avion sanna avion tɛna se ka pan ka taa yan gosi avion fila tɛna se k'o kɛ saba tɛna se k'o kɛ jamana bɛɛ minɛlen don an bɛ taa min minnu ko k'olu bɛna dilan ala kama u ka kuma a ye jama bɔ cogo min ni dɔw waliden dɔw sara dɔw ni tora la o hali bi a ka bɔ a ka ɲɛɲinini kɛ kura n'o tɛ ko a tɛ se ka da de tan dɛ Asimi a sɛgɛlen don bilahi Asimi yɛrɛ hinɛ bɛ ne yɛrɛ Dawuda kun na hali bi ala ka nɔgɔya taara n'o tɛ Asimi sɛgɛlen don dɛ Asimi a ɲanilen don ne bɛ min fɔ hali bi Asimi a ka jija a ka se ka donsow bolo minɛ u ka jɛ ka baara kɛ dɔɔnin n'a ni donsow ma jɛ ka baara kɛ a hakili bɛɛ a yɛrɛ kelen titiri b'a dilan cogo o cogo a kelen fanga tɛ se u y'ale nɛgɛ k'ale yɛrɛ jiri kan ka sɔrɔ ka jiri ju bali n'a ye pour que sisan a ka ɲɛ donso minnu ka nɛgɛ marifa ta k'u b'u yɛrɛ gardi Asimi b'uru de nɛgɛ ka fara a yɛrɛ kan ka kisɛ d'u ma k'u dɛmɛ Toloba m'o fɔ a k'u ka kisɛ kɛ k'olu financer kalo saba u k'a lajɛ se foyi tɛ donsow ye donsow bɛ k'ale yɛrɛ de
ka jamana de n'a bolo nka mais ale fana ti k'o ye ale ka mɔgɔ dɔw bɛ ka taa donsow fana mana jadisi min faga k'o ka marifa ta ale ka armée mɔgɔ dɔw fana bɛ taa uru kunbɛn k'o minɛ o donsow la tuma an bɛna taa min ne yɛrɛ kɔni ye mɔgɔw bɔ ko min bɛ yen k'o man ɲi ko n bɛna nin kura ye ayi ni kura kɔni ma fanga sɔrɔ kura ma se sɔrɔ ne ti da di abada mais kura ma se sɔrɔ e ye da di k'i da o b'a jira e ti da ka kɔrɔma in ne gɛn ka bolo kana n'i ka taabolo e y'i ka taabolo sɔrɔ ba e y'i mako k'a fililen to dɔ in bolo a ye Asimi nege ta yɛlɛ jiri kan k'a ju fura ka bɔ n'a ye Asimi kɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye san ale marabolo kɔnɔna na Dawuda Boyite ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi a bɛna sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi basigibaliya kɔni u cogolen bɛ don o don i tulo bɛ kuma kura la ɲɔnɔnkaw fɛ yen ɲɔnɔnka dɔ don min bɛ n'a sɔrɔ a bɛ ɲɔnɔn kalama kosɛbɛ dakuruɲɛ kelen ale b'an bolo nɛgɛ nin waati in na an bɛna ɲininkali k'a la an balimakɛ e bɛ min. Ne bɛ ɲɔnɔ. an bɛ don min ko bi ɲɔnɔn bilama bɛ cogo di. ɲɔnɔn bilama ma tɛ se k'a fɔ bi ɲɔnɔn ko tare komi n den dɔgɔfeere lafiya tɛ yen komi n den mariko lafiya tɛ yen bi ɲɔnɔn bilama maaw mana fɛn fɛn fɔ a la o ye u da sago ye n'o tɛ a tiɲɛni yɛrɛ lafiya tɛ nin yɔrɔ si la bi komi ni mariko yɛrɛ sira yɛrɛ tigɛlen don biyaki wɛrɛ Sibi Angalaye Kogodi sira tigɛlen don ninnu na pewu u da y'u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ ye pewu ɲɔnɔn lafiya tɛ yen dɛ. gɛlɛya min bɛ ɲɔnɔn kɔnɔ la gɛlɛya min bɛ ka wara ka taa fɛ mun kelen kama. checkpoint olu de bɛ yen. Équipe wɛrɛw de bɛ o équipe kɔnɔna na minnu bɛ mouvement kɛ n'u b'a fɔ olu ma ko kɛrɛfɛ olu bɛ taa ni ka segin kɛ ka faamalamɔgɔ accompagner ka taga ni ka faamalamɔgɔ accompagner ka segin n'i y'a fɔ ko olu dɔw ka bɔ ka taa lakana na i b'a sɔrɔ yoba kɛra a la k'a yira mɔgɔw fana na k'a fɔ tɔgɔ don k'a fɔ ko minnu bɛna mission kɛ e bɛ sugandi kɛ e ye chef de mission ye mais e t'i yɛrɛ sago la n'a fɔra ko e bɛ wuli ka taa yɔrɔ dɔ lakanani na i b'i to o sira fɛ ka tila k'u wele ko a ye segin ka taa yen fɛ maa tɛ se ka to kilimu kɔrɔ misali la ne ye journaliste de terrain ye e bɛ studio kɔnɔ e ye journaliste de studio bɛ se ka i to ka ne journaliste de terrain motiver ko ne ka taa nin yɔrɔ fɛ o bɛ ɲɛ wa aw ɲɛ bɛ minnu na k'olu bɛ lakana na u t'u yɛrɛ sago la an y'a jate minɛ k'a fɔ minnu bɛ yen k'olu bɛ sanfɛmɔgɔw ye olu k'a lajɛ k'a fɔ minnu b'an ni sanfɛmɔgɔw cɛ u ka sɛgɛsɛgɛli bolo olu kan bali bilalen don minɛn min kɔnɔ ko aw bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que u bɛ k'u ka baaraw kɛ ni a fɔra ko faama ɲɛmaa dɔ bɛ na i b'a sɔrɔ ale bɛ escorter ni a jamaba de ye i b'i sɔrɔ si ye o kɔfɛ i b'i minɛ ye k'o escorter mais comme malo ni mɔgɔw siraw tigɛlen don olu jɔlen don lakana foyi sabalen tɛ o yɔrɔw la ko aw mago bɛ cikɛlaw la k'aw mago bɛ jamanadenw na bɛɛ kulelen don ko transition an ka transition soutenir transition prolongation ka kɛ mais an y'a ye k'a fɔ est-ce que transition yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ma transition mago bɛ cikɛla la a jate minɛ fantani ɲɛji b'a la ka bɔ a man ɲi faama ma a man ɲi jamana ma Mali falen don colonelw la a falen don généralw la a falen don commandantw na mais k'a ye ko nin bɛ yen sɛgɛsɛgɛlibaw ka wuli an kana to biro kɔnɔ mɔgɔw k'a to minnu bɛ terrain kan k'olu manipuler k'olu commander cogo modèle dɔ la an tɛ sɔrɔ cogo ɲɛdɔn dɛ nka a ka gɛlɛn minnu b'an kɛrɛfɛ k'olu b'an lakana ye an bɛ jigin u la mais k'a sɔrɔ sanfɛmɔgɔ minnu bɛ clim ni ventilos jukɔrɔ n'olu b'a la ka boli voiture-baw jukɔrɔ u b'a la ka ninnu manipuler ayiwa an b'a fɔ ko bɛnbɛn bɛɛ don dɛ wa bɛɛ kulelen b'o kan bi ɲɔnɔ ni bengani wale ni nin tiɲɛni wale minnu bɛ kɛ est ce que bɛnbɛn bɛɛ t'a kɔrɔ n'i ye maaw sigi bi 100 o 100 95 b'a fɔ ko janfa sigilen don n'i ye Bamakɔ kura lajɛ a ka ca tari 70 o jeni bɛɛ min jenina a bɛ se nin ta kɛra tari 30 ani kɔ ye ka mansin jeni mansin min bɛ malo gosi mansin min bɛ malo ta ka na so faaba kura buyaki wɛrɛ ye yɔrɔ malo bɛɛ jeni mɛ hali bi su de bɛ yen olu kɔni y'u fa bɔnadamaden su la Sibi su la ka a tɛ se ka fɔ maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka ɲɔnɔnka yɛrɛ kɔni bɛ Ala de ka sutura de bolo sa o waati kelen kɔnɔna na n'a fɔra k'a bɛ transition dɛmɛ transition kan ka jumɛn de kɛ ka kɔfilɛ kɛ Maliyɛn bɛɛ y'a ye minnu bɛ togodaw la minnu bɛ bugufiyɛ la bɛɛ y'a ye ko avion 4 nana jamana kɔnɔ avion 4 sɔrɔla tuba joli bɛɛ nin lamini bɛɛ la avion ka diɲɛ ka bugɔli kɛ ka gosili kɛ o si sen tɛ ka kɛ ko moyen tɛ kabini moyen tɛ ka na kɛ moyen nana jira maliyɛnw na k'an b'a la ka nin kɛ ko transition ka dɛmɛ transition bɛ dɛmɛ cogo di k'a sɔrɔ dɔw degulen don dɔw kɔni ɲina banna pewu u bɛna bɔgɔ de dun wa jeba n'o ye bin dɔ ye farabugu y'o gosi k'o ban pewu u yɛrɛ fɛ an laban bɛna zon yɛrɛ dun an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an kisi zon ye dunni ma ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ ɲɔnɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ɲɔnɔ a n'a lamini Mali yɛrɛ kɔnɔ na basigi n'an b'a ɲini yɔrɔ yɔrɔ ye bi ala k'an ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔlɔsuma hali bi an bɛ to ɲɔnɔnkaw fɛ yen gɛlɛya o bɛ yen bi nka o n'a tabalele kɔnɔ na ni Bamakɔ kulela ko Bamakɔkaw kulela dɔw fana kelen k'a fɔ ko buru
o songo ko yelela ko jingina yoroni be ka soro nyono mi klola ka soro ubi sonere menke alini angere la jabbi o songo ka tanga foi kelense ndaka bula ubi klo ka dese nyono na lamini yasa kan peretika dama dambele be ni fanye ka bo nyono ene witi angalame ne to ali damle ka bo ene witi wiregila angoni be nyono ya gela kon banka anya yi jamana teka hamina nga gela ka daga Bamako ka wulila kile fila na ko buru yelela kile fila u y'olu ka buru ko u y'o ɲɛnabɔ k'olu ka buru ko ɲɛnabɔ mais don o don an ka malo jɔgɔ bɛ ka jɛni mɔgɔ bɛ ka fan fɛ yan tatiw ka bɔ sisiti ka bɔ wa jamana ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ u ka hinɛ ɲɔgɔnkaw la an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔ la dɛ walahi kile fila Bamako buru ko bɛ ɲɛnabɔ mais an ka mɔgɔ bɛ ka fa kalo 4 kalo 5 tati ka bɔ sisiti ka bɔ u k'a lajɛ ko an yɛrɛ gɛlɛyara an fɛ Abulaye Kulibali fo k'a dama tɛmɛ an yɛrɛ bɔra kelen 6 fa ni 100 kati ka bɔ sisiti ka bɔ an ka jɔgɔ bɛ ka jɛni ko ka jisɔngɔ sara an yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɛ ne ma dala ni ɲɔgɔn bɛ Mali la bilen degun ni tɔɔrɔ ni fila tɛ kɔni kelen b'an kan dɛ n'o tɛ a dɔ kɛra ɲɔgɔnkaw la dɛ n'a fɔra ko an ka gɛlɛya kɔti fila la tati bɔ sisiti bɔ an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔ la dɛ an bɛ Abulaye Kulibali fo a ka baara la Abulaye Kulibali kunnafoni di kɔni na Mali kɔnɔ bi hamina ko min b'i la o ye jamana ka ɲɛtaa ye nka Abulaye Kulibali hali bi an bɛ fo an kumada de ye koyi I kana sɛgɛn I kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔni an kumada Abulaye Kulibali wa an jigi o de ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn min ye basi lafiya ye mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ n'u bɛ wele nazarakan na ko victime o ɲɛma o ye madame Sagara ye Bintu Mayiga bi na Mali bilama bɛ cogo di ale bɛ da tu ala an ka lamɛn. Madame Sagara Bintu Mayiga coordination nationale ne o victime ka présenter Mali bɛ cogo min na bi a kɛmɛ k'an bɛɛ kamana gan don o don dɔ de bɛ fara dɔ kan kunkolodimi min yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ la anw ka Mopti dugutigiba maa min ka n'i jɔ ko Mopti ko saba ne ye kuma in mɛn ne banana de Mopti saba maa tɛ se ka taa Sevare an ka dugu bɛɛ minɛnen don Bankasi Koro Jɛnɛ Manifin mɔgɔw ka tiɲɛ fɔ jamana ka bɔ degun kɔnɔ o kɔni o ye motika den fɛn o fɛn min bi yan an bɛɛ kamana gan n'o ko kuma fɔlen na bancogo foyi tɛ kɛlɛ in na fo dugudenw yɛrɛ ka hakili jagabɔ de kɛ pour ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka hadamadenya kumaw fɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ kɛ kɛlɛ in tɛ ban tan jamana sɛgɛnna jamanadenw sɛgɛnna an filɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ min na musow de ta don ni tɔɔrɔ ye an b'a fɛ ka wili de pour kɔlɔlɔ min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min komi Sierra Leone y'a kɛ cogo min na il faut que musow ka wili an denw sara an limaniyaw sara an sigiɲɔgɔnw sara I tɛ se ka taa yɔrɔ si ko lafiya bɛ yen yɔrɔ la an tɛ n'an denw sara an tɛ ni sumanw bɛ jeni o tuma an bɛ komi an bɛ jami ne yɛrɛ kɔni dabariya banna ne traumatisera de ɲɔnɔ de y'an bɛɛ lajɛlen ka faaba ye an bɛ se ka fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na n'a fɔra suman b'a la ka jeni ni jeni cogo min na an bɛna kɛ cogo jumɛn jamana musow ka wili jeunes ka wili population ka wili pour an bɛ se k'u bɔ bolo la cogo min na faranka min fɔra waati la tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ élection kɛra o élection ma kɛ o anw ko kɛlɛ in de ka sa élection kɛra o président wɛrɛ sigira o président ma sigi o ko min bɛ jamana in na fo de ka ban Adelaye anw mugu tɛ diɲɛ foyi de la fo kɛlɛ in ka ban sigi ka fɔ ka kɛ ban ni sigi ka fɔ kɛra ni élection ni kɛli ka kan o bɛ kɛ n'a ni kɛli man kan o fana o bɛɛ lajɛlen ye kuma de ye u bɛ fɛn o fɛn min fɔ jamana ko la suma min filɛ ka jɛna ni denmisɛnnin min n'o filɛ nin ye ka bana ka sa kɔngɔ fɛ an min sigilen don a bɛ se yan o de hami banna Mali ko kun kan bi degun min bɛ jamana kan bɛɛ ka hami ni jamana ko in de n'a hamina ni jamana ko ye tɔɔrɔ caman bɛ bɔ an da la dɛ ta juru sara minnu bɛ yen a tɛ Mali avancer an bɛ kɔlɔlɔ min na bi diplomasi fɛn o fɛn min bɛ yen min ye kodɔnnabaw ye a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ jamana in bɛ se ka bɔ bolo la cogo min ka jamana de sauver ka bɔ bolo la fɔlɔ o ye ne ka laɲini belebeleba ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala laɲini min bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ t'a la Mali ko ka se ka Mali bila siratigɛ jɛlen kelen kan ani bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma fɔ i da la n'o kɛra an bɛɛ kɔnɔna ta ye k'an bɛɛ hakilila ye ko an bɛɛ y'u ka mago ye basigi an ka jamana kɔnɔ na a bɛ cogo an bɛ dugawu kɛ Ala k'a hakili ɲuman d'an ma an ka jamana k'a bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye Mopti dugutigi an balala k'a fɔ Mali minisiri ɲɛma ani dugutigilakaw ye sigi min kɛ dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na o senfɛ Mopti dugutigi kuma bɛɛ b'ale min nɔfɛ k'a ko k'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ la k'a ko gɛlɛya kɔni Mopti marabolo kɔnɔ ko foyi tɛ ko basigi bɛ yen o kuma cayara kosɛbɛ o kɛra sababu ye Yusuf Toloba ale ye jaabi di o ko senfɛ an ka lamɛn o tuma a taara a yɛrɛ ma wa wo bi ale ye dugutigi de dugutigi jumɛn de don jɔn de y'a bila ka taa esigi de dugutigi de bon ne y'a fɔ premier ministre ni a ka ɲɛmɔgɔ ye mon colonel ne y'a fɔ a ye
ne kwama mogo minum balaga ladi mogo minum balaga conseil dama ado mogo nyanama te bi mogo jumende ba fo moti ko herabi gouverneur nantaga ekilo joli moti kawga ni seriasa masi kana seriade moti kawga seria anti fama kodugo fama na wuya minke amba lakali wuyake ay wuma minke fana amba ira laga fugo wumake wodi ma jannati garaga bo moti lawa aba fo dugutigi ture agato Bamako na sera moti dongo do ambita nofe ne kiye ga lase awma mali ni mali kokan ha moti kaw awga mede yuwaru tenengu gene bi gele ya min be fo moti vilge bi ebita sigi ko hera be moti ha mogo min ya fo ko iga fo aleti moti fe wobi ati moti don dugutigi ni wuko moti digitigi de amma dala moti dugutigi amma bilala herete anfe bi herete anfe sini ha na iya soro dugutigi mi yafo ko ture do agato inde na anya me dongo do na asen tuna moti wala abadonga fo ko moti herete nin dugutigi kuntan nunu debe fama o konse esigi fama be sega hakili nyuma soro ni na chogodi ha dugutigi kuturi ka fo ko ngayor la herebe esigi fama ti dalawa na sera moti dongo do ay an signale sabu alago herabe agaso mama sawodo nantara mogo faga agaso kono abadonga fago herate moti ambalona ka foni tu Yusuf Toloba Kanye ambe femi fo ninkera jabi kunfula ye o kofe duguti bora ka yafa yene maufe ka fo tiena la ka kwa le flila o kofe Yusuf Toloba tala ka puma tukuni ka yire ka fo na manya kwa aflila o tuma beka segiko ka duguti ka to flimene kono ni nanyone chama munumba la me chama na doka fo ko kuma nute pmai ni makeshia kwe ni maketabulu kwe moti mara befar la nyoka ka foka yimi fo nogate moti mara bulu kona wasika tola de hali maminde sugo mirola iba doko ubi mimina utimi jifle kona ibo donde wani nanyone chama ayre nyono mara bulu kona na ayre ka nyema dobe bedi kiraso ni kale sugani o yere ni fo ministre nyama nyekoro ko alhamdulillah ko nyono ngoni ko toro fo etia bi ministre nyama katalila wa ubini de ke ame femi fuye fanga kon tien alaka ka kanga bunya nga kanato ire ek dagono kuma ka gelasi ka marama ibi tade marade onde bi sugandi ni ya menye mogo eka kewale ode ni ya menye mogo fota ane kechogodo nga ni fama wera walma fama yu wele a chaman be olubita fama ni dungana kuma de dlako fo sango bela gele bi saka tegere fuye ubike fama uka mai chogomina ode bi kaso ne ka gele ke ekelembe iba sura dobe abika noga dai ka nyese manga ika marashib te mimi lafia sorala ali chidena la wani nanyone chama anya unyona we depte ubola marabi dana ya damunga kucha chama be ubi bununi chide kaso yake ne chiti tuno luko da ulu yere bi benichi ambe femi fo anga sabali daye manana chocho mimba anga maraka anga ode fo no kera adobe doela kien fondere titera sawu ne kien fo adobe dola bi doka fo chenre la ejore mi hala adobe dola ni basiki kwa bina ede binyini ka fo chenre la ka ke gela kuma fonga ne na ka fo ko foite o egela baide ala ka klinyu manda mangangli to anga fota ula ko kuma bi madu ambe dugo ke yarabi ala ka ni mblo mene kono ka fo bega ya fa dugutima aya fo ko na flido anga bla fli mene kono na mbura yi ambala ka fo sono fi ulutima mangana dugolo kodo no fe ko kraspe ku ga shifina kado ale ko ni shuira wa shunyere ayele ko fe bele jelebe ki yere nyininga shira dobe ale ko kale ba ngoni nya shanga lakana bunda ma doma anga shira en lame vraiment antu se ka imaginer tukoshi ka foko folo lolu se kan neke affrontement ka population opposée toron ka foko yara ka yoro ti jo population tara ta population gazé fo sono ka mo dum sunu fongale ko imposer o la ka dum sunu gazé fo ka mo bana fo ka na se sa mo ka dugo la ko tenga na fili vraiment ça c'est très grave. Nous voulons que justice ka ke et surtout la complicité du directeur régional de la police oli alu mo blakata et maintien ke oli remuye la population protection comme c'est clair que la population maltraitée non, vraiment c'est déplorable pour le Mali. Ni solution ni for de l'Ruka ni problème là. Vraiment ça va pas hein, ça va pas. Jamana c'est que tout l'attend. Quand il y a notre jamana qu'on donne la canana, ou le claque jamana qu'on donne manflo au profit d'un seul individu ko titre ko yere. Plus de combien hectares mo ko kilen jamana qu'on. Sur les autorités maladies. Vraiment jamana c'est que tout l'attend. Ambe dugo ke yarabi ala feme kado ka fo benyonya yi ala ko sabati annyonje o kausa me kado ka fo machama nyon sama sama jamana kona na ka soro bi saka ka gelai ala ka klimbandama nambura e dobe mamina ulu be ni sojala dobe ulu ta fe use gada duguma ka so ke bi
u labɛnnen bɛ cogo min na walima se b'u ye cogo min na waati kelen kɔnɔna dɔ b'a la k'a balo bɔ ɲama na diɲɛ bɛ tan dɛ o hukumu kelen kɔnɔna na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka taa ɲama tɔmɔ ka fɛn bɔ a la n'o da u manaforokow bɔ a la ka tila k'olu feere an ka izini tigiw olu b'o san ni k'o kɛ show ye o ɲama baarakɛla dɔw bɛ yen olu don nana cogo jumɛn de la dɔw b'u hakili de an ka dɔw lamɛn. san 14 mɛ baara nin na gɛlɛya min ye n bila a la denmisɛnninw ka ca n cɛ banna n bɛ so sara bon n nana to finiko sarala de la dɔ y'i kanto ma ko awa k'i bɛ se ka don nin na ne ko awɔ n ko n bɛ se ka don a la n bɛ mananinw tɔmɔ an bɛ mananinw feere ti suma mananin b'a la bɔsɔn mananin b'a la bon an bɛ taa nin bɛɛ feere. An b'a la nin na an y'a san 13 de an b'a la yan nɔ an bɛ k'an yɛrɛ kisi ko wɛrɛ de ma na an ma nin baara in kɛ fo n'an taara ka taa jɛnɛya kɛ k'an ka denmisɛnninw balo bon ne bɛ mana de tɔmɔ dɔrɔmɛ mananin ninnu i b'a fɔ jisuma mananin i b'a fɔ sukaro mana u bɛ dɔ san 20 u bɛ dɔ san 30 o y'a kulo don. Ne min ka feerekɛfɛn ta denbaya balo i bɛ coro i t'a sara sɔrɔ a tigi bɛ taa jɔ a b'i lebu sugu la a bɛ malo an sera malo de ɲɛ ka don ɲama na ka ɲama dɔ pour que an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ cogo min. Ne ne kɔni dɛmɛbaga sɔrɔ ne yɛrɛ la hali bi ne bɛ bɔ baara in na c'est baara in nege tɛ ne yɛrɛ la tuguni c'est an bɛ jogi buteliw la an bɛ jogi vitriw la i b'a fɔ pikiri biyɛn ninnu olu b'an sɔgɔ yan nɔ a bɛ komi an bɛ yan nɔ ala de kama n'o tɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn ko bana bɛ ɲama na. sigiyɔrɔ ko yɛrɛ de b'an na yan sisan sɔɔni faamaw bɛ na u b'a fɔ k'an ka wuli taayɔrɔ t'an na sigiyɔrɔ t'an na o de gɛlɛya b'an kan hali ni u sera ka porojeni dɔ dayɛlɛ an ye o bɛ diya an ye an bɛ se ka n'an ma se ka don a la an denw dɔw bɛ se ka don a la. N'an ka minɛn cayara u bɛ yɛlɛmana k'u wele k'a ta ka taa fili kɔngɔ kɔnɔ an bɛ kasi mɔgɔ t'a lamɛn a y'a fɔ Mali faamaw ɲɛna u ka hinɛ an na u ka dɛmɛ don an na ɲamadɔn mɔgɔ t'a la deli ka ɲama tɔmɔ kamanagan de bɛ mɔgɔ da la n'i ye se sɔrɔ tɛ ɲama tɔmɔ dɛ setigiw tɔmɔtɔ bɛ yɛlɛ an na don o don mun numuna ka tɛmɛ n'i y'a k'i b'i biri k'o kasa sufa o ye kamanagan de ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka se k'o nɔgɔya an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye sango an bɛ se k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na cogo min na bɛɛ n'i balo cogo nka an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala balo cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra ye kunungo sanfɛ sira ni duguma sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye échangeur ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ yirimajɔ o baaraw koronbo karili baaraw kɛra jamana ma ɲɛmaw fɛ kunungo sɔgɔmada fɛ o baara min kɛra dɔw b'u hakili da ko senfɛ an ka dɔw lamɛn. maa kun pereselen bɛ ko min na o de ye nin ye kuwa sira in dayɛlɛlen a kɔni a diyala ye dɛ a diyala ye a bonyana ma an kɔni an nisɔndiyalen don parce que an bɛ taasi ko la tiɲɛ yɛrɛ la an kun degulen don sira ko la. échangeur in dayɛlɛli alihamudulilayi an bɛ taasi kɔni an bɛ se ka fɔ nin y'o bannen yɛrɛ yirimajɔ sigi la o y'a nafa belebele ye sira nɔgɔyara tagamabagaw ma mototigiw mɔbilitigiw alihamudulilayi n'i wuli kuma dɔ i b'i se kuma dɔ n bɛ se ka min yɛrɛ fɔ u ka boli ni hakili ye u kɔni ta sira ɲɛfɛ ka vitesse ta. Tɔgɔma an ta fɛ sira in côté fila bɛɛ an bɛ taa siba de kun bɛ kɛ a côté bɛɛ la komi a labilala tɔgɔma yen nɔ ala barika dɔ ne bɛ ka taa lafiya la sisan wa nafa tɛ se ka fɔ ka ban. a bɛ kɛ sababu ye ka hadamadenw lafiya bon Mali sira bɛɛ ye nin sira kelen ye bon vraiment sira dayɛlɛla a diyara an ye a bonyana ma parce que hali an bɛ sigi sirada in na bon anw bɛ lafiya bon diɲɛ don o don poussière b'an sɛgɛn yan bon nin kelen min filɛ nin a ka ca ala fɛ caman bɔ poussière la. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye dɔw kan ya fɔra cogo min na ala k'a kɛ nafasɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye murila sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen toroba yɔrɔ min na o ye sanso de ye ale bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na mankan caman tun bɛ yen a mɛnna dugula denmisɛnninw tun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen k'a kɛmɛ tɔgɔ ye cɛ olu tɛ ka nafa sɔrɔ a la u ye wulikajɔba kɛ k'a fɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ n'a sɔrɔ n'a baara bɛ daminɛ olu ka duguladenw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a la u kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnyaw kɔni sabatira dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na gouverneur u bɔra Buguni ni ka kunda kɛnɛ kan ye u taalen kɛnɛ kan min y'an caga ɲɔgɔn ni o ye Basiru Mariko ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin u ka jeunesse ɲɛmaa ma Dirisa Mariko ale kuma min fɔ a ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Dirisa Mariko président de la jeunesse min bɛ anw da la an ni gouverneur kɔni an sigira an kumana réunion minnu kɛra dugu kɔnɔ anw yɛrɛ ye o fusaya ka tɛmɛ min kɛra Kana mais o tɛ a bali k'a fɔ ko anw m'an bolo jigin anw tɛ se k'an bolo jigin cogoya si la parce que fɛn o fɛn bɛ ko in na anw ka hakɛ ɲinini don wa an tɛ siga o la k'a fɔ ko mini tun bɛ yan a ye min da an kan yan an b'o dɔn hali bi an y'a yira k'a fɔ ko mini kɔlɔlɔ a ye anw ta de ye poussière min bɛ wuli ka na da anw kan u kɔni y'o reconni mais min ye ko a bɛ fari ŋɛɲɛ u ko an ma ko o tɛ kɛla o mɔgɔ bɛ sanso yan an bɛ se k'olu bɛɛ ta témoin mini Buguni n'a dar'i fari kan a b'i fari ŋɛɲɛ o tɛ dunanko ye o tɛ dugulenko ye bɛɛ lajɛlen b'o kɔlɔlɔ kalama anw ka hakɛ k'a fɔ ko anw bɛ sigi o ɲinini la anw tɛ sigi o ɲinini la fo ka taa a kɛ fɛn o fɛn an b'an ka hakɛ ɲini mɔgɔ si tɛ na ka na bɔ yɔrɔ lɔ ka na i sigi anw kunna
ko i bɛ anw ka hakɛ ɲinini kuma pato ka bɔ anw da k'a fɔ ko anw t'an ka hakɛ ɲini anw dogun yɛrɛ ye fɛn in nɔ dugu nɔfɛ ko don parce que an yɛrɛ b'a dɔn ni dugudenw ma ta baara la o ye zonw labɛnnen de anw bolo fɛn o fɛn bɛ o ko bali anw kɔni b'o ɲɛɲini a ka di denfa bɛɛ ɲɛ i den k'i nafa morola filɛ nin ye morola tɛ anw ka sɔrɔ kɛda dan ye dɛ mais bi an bɛ se k'a fɔ ko morola ye anw jigi de bɛ morola kan yan bi n'o tɛ hali n'a bɔra yan bi anw bɛ balo mais en tant que a bɛ anw ka sɛnɛkɛyɔrɔw la anw jigi bɛ a kan parce que n'i yɛrɛ y'a jateminɛ mini bɛ ba waati min na nin ye mɔgɔ minnu tun bɛ yen denmisɛnnamɔgɔ ko a tigiw tun bɛ taa baara la o tigi tun ka dɔgɔ ni ala y'a kɛ o mini resetera nafasɔrɔ sira min ye k'o kan ka di anw ma anw tɛna an sigi k'o rɔjɛ mɔgɔ bolo dɛ anw ma fɔ k'a fɔ ko maliden jɔ wɛrɛ tɛ ta mais anw ka droit ye min ye f'o ka di anw ma ni o ma di anw ma sigi tɛ anw si ɲɛ dɛ a ɲuman ye min ye mini maaw anw maaw u ka lajɛ n'o tɛ kɛlɛ in mankan in o tɛ anw parti fila si ma hɛrɛ ye nka anw b'a dɔn mankan ye anw ma hɛrɛ ye ka tɛmɛ anw ka droit sɔrɔbaliya kan parce que ni mini bana bi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka anw to yan taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ anw na donc ni taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ anw na anw t'an sigi k'an ka nafasɔrɔ sira to mɔgɔ si bolo an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dirisa Kan ye o kɔfɛ min ye marabolo in maire ye Samu Mariko ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Basura ye kuma barani cɛŋɔ ale yɛrɛ la a ye kuma min fɔ an ka maire lamɛn gouverneur nana kun min na an b'a dɔn mankanba de tun bɛ an ka kominiw kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Morola mini kunkankow ye Morola mini a bɛ komini fila ta n'o ye Sanso komini ani Dɔma komini ye wa maa sigilen bɛ dugu naani ani ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ jɛ ka hakili falen kɛ n'o ye Sanso Dɔma Morila ani fɛnw la dugu saba b'o la o bɛ Sanso komini kɔnɔ dugu kelen b'o la o fana ye Dɔma yɛrɛ n'o ye Dɔma komini ye o denmisɛnw de tun ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ sugu dɔ kɛ ka mankan dɔ wuli mankan in na an maire fila an yɛrɛ ye ko bɛɛ kɛ walasa k'a dalasa mais an ma se k'a dalasa fo ka na u kɛ ka sira minɛlen kɔrɔ an fana ye ɲɔgɔn ye tuguni ka na u nɔfɛ pour que u ka se ka sira bila donc walasa baara ka se ka kɛ ka sigi ka fɔ ɲini an yɛrɛ ye kuma caman f'u ye n'an y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ɲɛna an kɔrɔ yan rebelles bɛ yen nɔ k'u ka kɛ ala kama u ka mankan dabila olu n'olu donna an cɛ mankan bɛ gɛlɛya donc u ka sabali u ka mankan dabila an kana sigi ka fɔ terrain kan pour que an ka se ka ɲɔgɔn ye u ka fisa ni kɛlɛ ye ni bi ni gouverneur sera yan ka na ladilikanw di anw ma an fana ka jateminɛ la an ka to o ladilikanw kɔfɛ an bɛ min ɲini population fɛ hali bi wato waati ni min bɛ u kan ɲɛmɔgɔw bɛɛ ladɔnniya an ka jɛ an k'anw sigi ka laɲiniw kɛ ni kuma ye an kana laɲiniw kɛ ni kɛlɛ ye an fana bɛ min ɲini mini baarakɛlaw fɛ min bɛ baara di baara ɲinina ka ca baara dibaga ma donc n'a kuma wulila an b'a ɲini hakili jɛ an b'a ɲini mini fɛ u k'u bila anw sanfɛ parce que olu de y'u ka baara kalan u b'a dɔn donc ni sitana wulila ni denmisɛnw ye lɛtiri ci u ma u kana lɛtiriw jaabi ni sɛbɛnni ye u kan a jaabi ni sigi ka kuma ye k'an bɛɛ sen don a la vraiment an bɛ o ɲini u fɛ a bɛ se ka kɛ directeur bɛ mɔgɔ dɔ ci la waati dɔw la gɛlɛya bɛ don a ci dɔ la parce que i bɛ mɔgɔ ci la n'a bɔra e ta cogoya la k'a sɔrɔ i b'i ka bureau la i ti bɔ a kalama dɛ donc vraiment an b'a tun ɲini a fɛ a ka hakili to a ka baarakɛɲɔgɔnw na ni fili bɛ min ka baara la o k'o fili corriger pour que mankan min ma ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka ban laɲini wɛrɛ jumɛn bɛ da o kan ne fɛ sariya o sariya ou bien bɛnkan o bɛnkan n'a mɛnna n'i ma yɛlɛma don bɛnkan na a tɛ kɛ bɛnkan ɲuman ye bilen donc a ka di anw ye bi depuis 2001 nin fɛn kelen bɛ sen na mais a tɛ ka mankan bali donc an ka sigi ka forme wɛrɛ d'a ma pour que ka direction wɛrɛ d'a ma ka composantes k'a kɔnɔ ka tâches tila an ni ɲɔgɔn cɛ ni o sera ka kɛ la o bɛ dɔ bɔ mankan la o kɔni ye vraiment ne ka laɲini ye an bɛ se k'a fɔ nin y'an semaine kelen ye nin ko in kelen in da la donc k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ taa bɔ nin kɔfɛ o tɛ an si ka laɲini ye n'aw ma dɛsɛ an kɔni ka jate la hakiliw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maire Kan ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ gouverneur min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɔra Buguni ka taa Keba Sangare ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan ye k'a ka nisɔndiya yira wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin yɔrɔ in ma an ka lamɛn an ka bi nali Morila yan a diyara an ye bi yɛrɛ Morila in dayɛlɛlen entreprise fɔlɔ mun y'a ta n'a b'a fɔ Farfish nin y'o san kelen donc an b'u ka san kelen a bɛ se ka fɔ ka san kelen ɲɛnajɛ la mais an nisɔndiyara an danna an ye mun ye Morila tiɲɛna olu bɛɛ kungo lakanali mun kɛ n'a b'a fɔ la biodiversité o ye an tɔ yɛrɛ nisɔndiya ka taa fɛ parce que bibi na degun bɛ jamana kan minnu na o ye u bɛ fɛn minnu kɛ ni baganw tɛ se ka yiriwa ni sɔrɔ tɛ se ka kɛ ji fan fɛ ani dugukolo fan fɛ vraiment bibi na u daminɛ kɔni o ye mun yira n na o diyara n ye o la u ka directeur ba yɛrɛ n'u bɔra Australie ka na o y'a yira n na k'a fɔ san kura in nata la janvier février kɔnɔ u ye ko dɔ jateminɛ n'an b'a fɔ k'o ye dugumakolo nɛgɛ dɔ ye n'o ye lithium ye mansin ma fɛn fɛn ni informatique b'o la o dɔ ye don la
donc u bɛ fɛ k'u fɛnɛ dayɛlɛ Faragwana bon mun yɛrɛ nisɔndiya c'est que denmisɛnninw fɛn fɛn bɛ yan ni baara dɔ tɛ mun ye kunkolola baaraba ye bolola baara ɲuman o dilen do Sanso ani a lamini village denmisɛnninw ma n'i ye 100 ta i b'a sɔrɔ 60 75 o b'olu bolo donc o bɛ k'a yira k'a fɔ olu denmisɛnnin ninnu u k'u cɛsiri u k'u ta kɛ dɔrɔn k'a kɛ mine baara ye mine ye fɛn dɔ ye a bɛ komi diɲɛ dan b'a la u k'u cɛsiri ka baara faamuya kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ min bɛ se ka datugu an tɛ ala dolo la mais a mɛn o mɛn mais n'u y'u cɛsiri ka baara in faamuya min wɛrɛ bɛ se k'u ta u bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ mun tɛ ne mais bi kɔnɔna an nisɔndiyara min ko in na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Buguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale gouverneur ye n'i y'a sɔrɔ ye Keba Sangare ni tun y'ale ka fura cogo min na ala k'a ko bila bɛn ɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ a kana kɛ Musa ni ka kɔmɔtikɛ ye k'a fɔ k'a bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Morila nka denmisɛnnakaw ti jɔyɔrɔ sɔrɔ la u y'u ka kɛlɛ kunba de ala k'a bila basigi ni lafiya hakilisigi k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an taga Ituri jamana kan n'ale ye Kongo marabolo ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na binganiya wale dɔ kɛra sababu ye ka maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na Ituri jamana kan ni waati na n'an bɔra an taga Burkina jamana kan kari don sɔgɔma Burkina finitigilakaw ni banbagaci dɔw karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye ka finitigilaka maa 19 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na sivili maa 1 k'o fɛnɛ bɔnɛ a ni na communiqué in bɔra k'a lase u ka lakana minisiri fɛ n'an bɔra an taga Libi jamana kan jamana ɲɛmaya kalata labɛnw bɛ senna Libi jamana kan décembre kalo tile 24 nata in na Libi jamana kuntigi kɔrɔ denkɛ n'ale Saif al-Islami Kadafi ale ka kalata sɛbɛnw bɔra la ni waati na n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan ni kɛra cɛlaka kofɔlen dɔ ye min kɛra dusuma kasakasa ye mɔgɔw caman na a y'a jira k'a fɔ k'a b'a denmuso furu ka fara a ba kan maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin waati na Nigeria jamana kɔnɔna la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kunyɛli dɔ ye. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an kisi ni ɲɔgɔn hakililajugu fɛn fɛn bɛ bi nin ye dabalibanko de ye ma nin ɲɔgɔn mɛn si ma labɔli kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma